be foli bla maison de la presse ma ka foli bla Dante Rema ale ni aga jama miato bi lajɛ in sera ka kɛ lajɛ min no ba to amena hakili falen kɛ procureur ni kunnafonidilaw ni mɔgɔ bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ yaasa an bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ka kunnafonidi kɛ ka walawalali kɛ fɛnw na fɛn minnu ni mɔgɔw bɛ u yɛrɛ ɲininka a caman na wali fɛnw na ni mɔgɔw ma faamuyali sɔrɔ fɛn minnu na donc o baro in kɔnɔna la a ka kan jana an ka taa yɔrɔ jan n k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko cybercriminalité kɛlɛ min filɛ nin ye a ma n'a yɛrɛ ma ten cybercriminalité nana ka d'a kan kɛwale dɔw ni tabiya dɔw de yera an fɛ wagati dɔw la minnu ni an ka danbe ni an ka tabiyaw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o wagati kelen kɔnɔna la lajɛ dɔ kɛra n'u b'a fɔ a ma ko assise nationale de la refondation ça veut dire que an bɛ ka taa sira dɔ fɛ sira min t'an ka taa sira ye an ka sigi ka hakilila jagabɔ kɛ ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka k'an yɛrɛ ye donc o lajɛ de kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko ka cakɛda dɔ n'o ye kiiritigɛ bulon dɔ ye k'o dayɛlɛ min bɛna i occuper bɔlɔlɔ sira sariya sɔsɔ walew la donc o fana bɛ tali kɛ ka da komi Mali ti a dama jamana ye tuguni diɲɛ dugusi yɛrɛ tɛ yen tuguni k'i bɛ kelenna taama na jamanaw bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo niveau sous-régional la niveau régional la ani niveau international la donc CEDEAO ka directive dɔw bɛ yen min bɛ nin baara in wajibiya en tout cas jamana fɛn o fɛn fɛ n'e ko k'e ye CEDEAO tɔnden ye a bɛ nin kɛlɛ in kɛli wajibiya i ma donc o hukumu kɔnɔna la san 2019 kɔnɔna la Mali ye sariya sen dɔ ta n'u b'a fɔ a ma ko loi sur la cybercriminalité ayiwa loi sur la cybercriminalité n'i ko k'i b'ale ta kelen na fili dɔ bɛ se ka ye ko la parce que cakɛda dɔ dayɛlɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko pôle de lutte contre la cybercriminalité cakɛda in dayɛlɛ la san 3 sariya in talen kɔfɛ ka d'a kan a yera k'a fɔ san 2019 fo ka taa ɲɛfɛ procureur bɛɛ Mali kɔnɔna la bɛɛ tun bɛ se ka nɔminɛli kɛ bɔlɔlɔkan ko sariya sɔsɔ walew la donc o kɛra jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'o tɛ baara sɛnsɛnnen ye taafan kelen t'a la wa laɲiniw ye min ye o tɛna se ka sabati o kɔnɔna la donc jamana y'a laɲini kɛ ka cakɛda dɔ dayɛlɛ ka loi sur la cybercriminalité in di ko o cakɛda in kelen dɔrɔn de bɛ nɔminɛli kɛ o sariya sɔsɔ walew la mais a ma dan o fɛnɛ ma a ye loi 6 7 fo ka se loi 8 9 ma dɔw bɛ yen nɔ ani mɔgɔ jɛ tɛ olu la sina t'a la olu la nka dɔw bɛ yen a da bɛ don olu la n'o y'a sɔrɔ olu bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ kan ko sariya sɔsɔ walew de la donc o loi dɔ ye jumɛn ye n y'a fɔ cybercriminalité sariya in b'o la loi de 2019 loi 0046 b'o la min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka lahalayaw kan an'u ka sariya sɔsɔ wale min bɛ se ka ye u ka kunnafoni cari sen fɛ loi min bɛ yen nɔ ko données à caractère personnel c'est à dire que kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ mɔgɔninfin yɛrɛ ka hadamadenya n'i ka kelenya kow la loi min bɛ yen min bɛ tali kɛ échange et services électroniques a bɛ kɛ i b'a fɔ ko sanni feere kow ni yɛlɛma yɛlɛma kow minnu bɛ kɛ fiɲɛfɛ siraw fɛ minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ani a bɛ tali kɛ fɛn dɔ fɛnɛ n'u b'a fɔ ko loi sur la cryptologie n'o ye jatedenw ye jateden minnu ni i mɔgɔ min ka ɲɛdɔn ma bonya o ko in na e tɛ se ka donda sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛnw kɔnɔna la walima numérique fɛnw kɔnɔna la o lahalaya kelen fɛnɛ kɔnɔna la a fɔlen don ko ordonnance min bɛ AMRTP autorité de régulation des postes et des télécoms fɛnɛ ka lahalayaw fɔ ko sariya sen fɛnɛ bɛ pôle de lutte contre la cybercriminalité ka baaraw kɔnɔna la donc a bɛ taa tali kɛ fo code foncier, code domanial, loi électorale, même code minier. Mais au wagati na n'o y'a sɔrɔ n y'a fɔ cogo min na olu bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sira kow la donc o lahalayaw kɔnɔna la pôle de lutte contre la cybercriminalité da bɛ se ka don o kow la donc pôle de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ n y'a fɔ cogo min na a créera san 2022 donc an bɛ don min na i ko bi a procureur fɔlɔ kɛra ne ye a président ye communicati tribunal président ale ye communicati président ye o wagati kelen na fɛnɛ pôle de lutte contre la cybercriminalité président do dankan dɔw bɛ ne la ale yɛrɛ fɛnɛ n t'a fɔ n ko dankanw mais baarakɛɲɔgɔnw b'a la n'olu ye juge au siège ye o juge au siège ninnu lahalaya kelen min bɛ se k'olu fɛnɛ ye juge au siège ye
commune 4 la cogo mina juge au siège do pour de lutte contre la cybercriminalité là au wagati kele mais neni nga dangan on ye pôle doron de taille juge d'instruction do fene be no lu sega kela wiye olu fene pôle doron de taille donc olu be sharia sozo wale mun mega boloro sira kan olu sigile mega sega ni fese lu ko o doron de la o yolu ka bare donc ni bare fene konona la sharia ya yira ka foko fo fanga bonda do ka temu ana na be fo ma ko brigade de lutte contre la cybercriminalité donc o brigade imbe talige police ni gendarme na minu nga bara o fene sega luye bon o konona fene la be fo ko assistant spécialisé do bambolo minu yere en ba fo femi ma ko investigation numérique ou ni téléphonie ni fade tout ça y est que luka kalan fen nu ka dɔnniya fɛn yɛrɛ ye nɛgɛjuru sira fɛnw ye donc olu fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu m'an dɛmɛ nin baara ninnu na donc a ka kan n k'a fɔ n ko c'est vrai que sɔgɔmada in na de an ka sigili yɛrɛ kɛra sigili min n'o kɛra n b'a fɔ cogo di jama ɲɛkɔrɔ sigili ye mais nin y'a kalo 6 jate parce que depuis juin de danaya dara an kan conseil supérieur de la magistrature fɛ k'an bila nin baara ninnu na donc a ma mɛn an tɛna se ka to k'a fɔ ko bɔlɔlɔ bɛ to a yɛrɛ ma ko mɔgɔ tɛna kɛ min b'a kɔlɔsi donc an fɔlɔla ka baara daminɛ donc o baara daminɛ ni bi cɛ kuma kɔnɔna la n y'a yira k'a fɔ an ye damakasi 232 de sɔrɔ donc o damakasi 232 in o tɛ minnu na procureur yɛrɛ ye sariya sɔsɔ wale dɔw ye n'a ye nɔminɛli k'olu la o n'olu tɛ fɛn suguya kelen ye donc o fɛn ninnu bɛɛ kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an ye kiiri 28 de tigɛ kiri 28 ani dossier 14 olu dira sɛgɛsɛgɛlikɛla ma donc nin fɔ kun ye jumɛn ye fɛ parce que an sigilen don an ka baara ye bɔlɔlɔsira ko ye su tile an bɛ bɔlɔlɔsira kan an bɛ fiɲɛ siraw fɛ min bɛ fɔ min bɛ kɛ an b'a caman ye an b'a caman mɛn donc an y'a ye a seginna mɔgɔ caman ka kumaw la k'a fɔ ko datuguli bɛ kɛ an fɛ yen kojugu bon ne fɛ ni mɔgɔ bɛ fɛn fɔ fo k'a sɔrɔ danganiya ni dalilu jɔnjɔn dɔ b'i bolo min b'a to i bɛ se k'i sinsin o kan ka kuma masina in fɔ bon mɔgɔ min ko aw ma sisan ko damakasi 232 sera a ma bon ko kiiri 28 tigɛra donc n'a y'o da ɲɔgɔn ma a b'a ye k'a fɔ a ka ca ni damakasi 200 ye minnu kiiri ma tigɛ wa minnu yɛrɛ kiiri 28 min tigɛra ɔ 230 kɔ la n'a fɔra ko datuguli cayara o dun 28 bɛɛ datuguni ma k'o fɛnɛ la donc tout de suite a b'a yira aw la ko datuguni man ca i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na mais n b'a faamu ka da mun kan parce que liberté c'est à dire que yɛrɛma hɔrɔnya in filɛ fɛn lankolon tɛ quoi fɛn tɛ k'a fɔ ko hali ni datuguli kɛra i ka hɔrɔnya in minɛli la sanga kelen dɔrɔn k'o tɛ sanga ye min ka ca kojugu parce que hadamaden yɛrɛ dal'o kama c'est à dire que voilà i ta y'i yɛrɛ ye i yɛrɛ ka hɔrɔn ye an tɛ jɔnya tile la donc mɔgɔninfin kan ka se ka sago don a yɛrɛ la mais sagodon yɛrɛ na f'an ka faamu k'a fɔ an bɛ jɛkulu de kɔnɔ an bɛ du de kɔnɔ an bɛ sigidaw de la an bɛ jamana de kɔnɔ nin si fana tɛ kɛ ka sɔrɔ lahalaya ni taabolo ni tabiyaw tɛ yen ko dan tɛ yen donc o tɛ se ka ɲɛ donc o de la i b'a ye hali nin tɛ ne ka kuma fɔta ye a bɛ fɔ k'a ye dan sago donc dan sago olu ye k'a fɔ e ye kɛwale dɔ de kɛ min i kun man ka se o yɔrɔ la donc pour dire que mɔgɔw tɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ si ni dan ma k'a la ko damatɛmɛ wale ti bɔ min na donc halisa an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ an ti mɔgɔ si bali a miirina fɔli la an ti mɔgɔ si bali a hakilina fɔli la an ti mɔgɔ si bali k'a ka kunnafoni di o t'an ka ci ye donc n y'o de fɔ n ko jɛni mɔgɔw k'anw ye i n'a fɔ o hɔrɔnyaw ni o waleya ninnu tana u k'an ye k'a fɔ i b'a fɔ an y'u dɛmɛbaga dɔ de ye parce que wagati kɛra mali kɔnɔ bi a ka gɛlɛn ni e ni ne tɛ kunkilenna kelen na ala kana n ci dɛ ne ye n kunkilenna ta fɔ i bɛ fɛn mɛn kabi ala y'i da i ma deli k'o ɲɔgɔnna min i tulo la i buruju bɛɛ bɛ gosi o ko kelen sen fɛ i n'a fɔ droit tɛ e fɛnɛ bolo k'i hakilinata fɔ ne b'o de fɔ n ko jama mana fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka kuma don ko bere kelen bɛ misi caman gɛn mais mɔgɔ bɛɛ n'a gɛn bere de don o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛɛ n'a hakilina de don hakilinaw tɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye ne nin ta don Dante n'a ta don ale n'a ta don olu n'u ta don ninnu n'u ta bɛɛ n'a hakilina de don donc o hakilinaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ jate minɛ hakilina min bɛ se ka na ni sigiɲɔgɔnya jali furuɲɔgɔnya jali n b'a fɔ cogo di jamana an bɛɛ ka kɛ jamana kɔnɔ de o bɛ se ka kɛ ni lafiya ni basigi kɔnɔna la cogo min na donc a tɛ ɲɛ f'an ka lahalaya dɔw ni tabiya dɔw de matarafa
donc nya fo cogo mina assisi ye ni jatemina o kɛwale dɔw yera fɛnɛ minnu a kun cɛ ka jugu minnu tiɲɛ na a dɔ bɛ dɔ la n'i tora k'an ka maakɔrɔ dɔw kunu k'a yir'ula k'a fɔ ko nin y'an ka kɛwalew ye bi a dɔw b'a fɔ k'i k'u dalen t'u nɔ la parce que i b'a ye an ka tabiya de la hali k'i ɲɛkɔrɔ ta ka sijɛ lajɛ a ka gɛlɛn i ma kuma bɛ kuma la o tɛ fɔ yɔrɔ dɔw la o tɛ fɔ mɔgɔ dɔw ɲɛna n'i bɛ fɛn n'i b'o fɔ a dɔ la ni kɔmunu k'i ɲɛmunu k'a lajɛ ni mɔgɔ tɛ yen min mana kuma in mɛ ni e maloyala kuma tɛ mais sisan anw y'o bɛɛ bila ka segin ka kɛ fo mɔgɔw ka faamu k'a fɔ bɔlɔlɔsira ye bɔlɔnba de ye bɔlɔnba in kan e ka taa sigi ni ladamu bɛ yen ni kungosileya bɛ yen ni sabali bɛ yen ni c'est à dire n t'a dɔn n bɛna tabiya ɲuman jumɛn ni lahalaya ɲuman jumɛn fɔ n'o o dɔɔnin bɛ yen dɔrɔn a ka gɛlɛn i ka se ka sigi bɔlɔlɔsira fɛ ka fɛn fɔ min bɛ se ka dangari mɔgɔ ka hɔrɔnya la min bɛ se ka dangari mɔgɔ ka hadamadenya la min bɛ se ka dangari mɔgɔ danbe la a ka gɛlɛn mais bi o de kɛra an taalan ye bi donc ni nin kuma kɛ a kun ka kan a ka kɛ et donc o la an bi minnu y'a initiative sɔrɔ k'a fɔ ko sariya dɔ ka ta baarada dɔ ka sigi min bɛ nin damatɛmɛwale ninnu kɔ n'a kun ma kɛ a kun kan ka kɛ parce que n'a ma kɛ ala k'an kisi don la an bɛ taa fɛn dɔ ye a bɛ bonya an hakili ma quoi donc min fɛnɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna f'u k'a faamu k'a fɔ u bɛ min ye cybercriminalité la n t'a dɔn n bɛna kuma in fɔ bamanankan na cogo min na c'est la partie visible de l'iceberg en réalité c'est-à-dire mɔgɔw bɛ diffamation injure ni je ne sais pas o b'olu de kɛ cybercriminalité alors que cybercriminalité ka dun mais a ka dun fo ka se hakɛ la mɔgɔw yɛrɛ hakili tɛ se ka min ye anw ka chance dɔɔni ye mun ye c'est qu'an bɛ retard la dɔɔni technologie ko lahalayaw la mais n bɛ misali jumɛn ta wagati kɛra kɔsani na dɔrɔn an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka nom de domaine ML ko a dirigelen bɛ dɔ tigilamɔgɔ dɔ fɛ k'a ni américains ka nom de domaine dɔ bɛ yen ko MI k'u ka surun ɲɔgɔn na I ni L b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sen fɛ a kɛra kuma ye diɲɛ kunnafonidila caman y'a kuma fɔ ko américains ka information ba joli ko nana Mali bolo a donni kama ni mɔgɔ min y'a kuma in mɛn a bɛ k'i ɲɛna i b'a fɔ ko données ninnu bɛ Mali bolo an bɛ ka baara yɛrɛ de kɛ n'o ye a kuma fɔkunba ye mun ye parce que mɔgɔw bɛ yen bi gɛlɛya dɔw b'an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan u kuntilennanw n'an kuntilennanw ma kɛ kelen ye wagati dɔw la donc minnu n'an bɛ se ka taa sira kelen fɛ peut-être an ka faamuyali la an n'o dɔw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na min kɛ olu dun sinaw y'olu fɛnɛ ye donc a kɛra i n'a fɔ o information ninnu donna anw bolo an bɛ n'u di u jugulamɔgɔw ma donc ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn mɔgɔw tɛ fɛn min y'u ɲɛ la attaque joli essayera o kɔnɔna la tentative joli kɛra pour que ka se ka Mali ka kunnafoniw ni information joli sɔrɔ fɛnw de mɔgɔw tɛ fɛn minnu y'u ɲɛ la u tɛ bɔ hali a kalama donc c'est pour dire que cybercriminalité tɛ fanɛni banɛni in dɔrɔn ye fɛn wɛrɛw b'a la o kɔfɛ i b'a ye nin wagati laban in de la c'est à dire an dɔ bɛ wuli dɔrɔn n y'a mɛn o dɔnkili ninnu depuis n b'a fɔ ala ye diɲɛ da n y'a mɛn dɔnkiliw bɛ da quoi ko n y'a mɛn ye ko caman ɲagami dɔw bɛ n y'a mɛn ta dɔrɔn ka wuli ka n'i sigi bɔlɔlɔsira sanfɛ nin ko in kɛra yan nin kɛra nin karimasina la kari ye nin kɛ yan fɛ nin donna ta yan fɛ nin bɔra ta yan fɛ f'an ka dɔn e b'o kuma min fɔ hali n'i y'a fɔ ni bisiki ye i b'a fɔ yɔrɔ min na kɛmɛ sara la mɔgɔ 50 peut-être o bɛ da la 50 dɔ min tɛ da la olu bɛ taa 50 min dara la 20 ɲɔgɔn bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ yala tiɲɛ don yala nkalon don tan bɛ yen a tan ti k'o bolo k'a laɲini k'a ɲɛdɔn bilen yɛrɛ tuguni dɔ kɔni bɛ bɔ o jama in na min bɛ danganiya k'a fɔ ko kuma masina in ko fɔlen k'e y'o kɛ donc e mankutu taara e bɛna tan sɔrɔ cogo di min bɛɛ ye nin kuma mɛn min bɛɛ dara nin kuma la k'e bɛna fɔ ko non mankutu tiɲɛ kuma min fɔra ne ma tiɲɛ tɛ ne nɔ t'a la ne m'a kɛ o b'a sɔrɔ kuma taara bon o ye kelen ye e nɛrɛma sumalen sigilen n b'a dɔn kuma n'a fɔ cogo don c'est à dire i kunkolo ka ye dɔrɔn yeko kɛlɛ fɛnɛ bɛ yen dɔ bɛ se ka e ten dɔrɔn k'i fa nɛni k'i ba nɛni k'i buruju bɛɛ nɛni nɛnikɛkan in n'i y'a jateminɛ a fɔra bi mais don o don n'i nɛnikɛkan ma a bɛ kɛ kura de y'i bolo nɛni ti kɔrɔ dɛ ni carré kɔnɔ nɛni don i y'a fɔ ten a taara tile 1 2 3 4 5 peut-être i hakili bɔra nɛni kɔ nɛni kɔni a kɛr'i la mais nɛni sugu min yɛrɛ fɔra a dɔ bɛ dɔ la i bɛ ɲinɛ a kɔ mais don o don bɔlɔlɔsira ta n'a seginna ka jouer i b'a fɔ ko sisan de nɛni bɔra ka kɛ wa a kɛra e min na sisan digini kɔrɔli min kɛra ni dɔ ma fara a kan dɔ ti bɔ a la fiyewu o kɔnɔna fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw n'o de fɔ n ko diinɛmɔgɔw b'o fɔ an ye ko fasokanu ye limaniya dɔ ye an dɔw ka limaniya dɔgɔyara sisan fo an bɛ bila an faso la an b'an faso de buruja an b'an faso de c'est à dire i b'a fɔ ko
mɔgɔw ka kuma do ko ni muru min ko ɲinan tija k'a ti fɔ a n'a ka walankolon kɔ quoi mais c'est vrai façon e bɛ façon in kɔnɔna de la ni e ye fɛn fɔ façon in mana ci a bɛ ci k'i to a kɔnɔ n'i ma k'a kɔnɔ i fa bɛ k'a kɔnɔ i ba bɛ k'a kɔnɔ i balima dɔ kɔni bɛ k'a kɔnɔna la mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ o ti diya i ye mais o tigi bɛ taa façon in bɛ to yen quoi donc n'an k'an bɛ fɛn kɛ fɛn min bɛ se ka faso cun o tigilamɔgɔ bonyaɲɛ ni ou bien o sinaya nɔfɛ fo mɔgɔw k'a faamu n b'o fɛnɛ kuma in fɔ procureur tɛ état ta ye moi je suis pour la société avec toutes ses composantes n t'a dɔn n bɛna nin ɲɛfɔ bamanankan na ka ɲɛ mais je suppose que mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ a la donc o kɔnɔna la fɛn o fɛn de bɛ se ka na ni c'est à dire basigibaliya ani n bɛna fɔ cogo di mankutu tiɲɛw ni dansago walew ye bɔlɔlɔsira sanfɛ an tɛ se ka an sigi k'o lajɛ o ka kɛ o yɔrɔ in na n bɛ welewelemada de bila fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin baara in tɛ ne kelen ka baara tɛ Paul kelen ka baara tɛ même presse kelen ka baara tɛ fasoden bɛɛ maliyɛn bɛɛ de ka baara don parce que a dabɔkun ye an bɛɛ de ka se ka c'est à dire que se ka sigi hɛrɛ la ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ hɛrɛ la ka se ka hadamadenya kɛ bɛn kɔnɔna la donc ni o baara sugu bɛ ka kɛ mɔgɔw kana bila u kunna k'a fɔ ko an bɛ karisala masinaw de kɔ an bɛ nin tigilamɔgɔ de kɔ an bɛ nin fama dan ye ka bɛ Ala kan da ye mun bɛ se mɔgɔ kɔ ni sariya sɔsɔ wale ko tɛ ou bien ni kɛwale dɔ ma ta ka se bɔlɔlɔsira sanfɛ o kɛwale min ne b'a danganiya k'a fɔ ko sariya sɔsɔ wale de don mais fo mɔgɔw ka fɛn dɔ de fɛnɛ faamu ne k'i nɔ minɛ ani ko masina min ne bɛ k'i nɔ minɛ a kama k'i nɔ don o fana tɛ kelen ye o parce que juge de bɛ tila k'a trancher k'a fɔ procureur ye nɔminɛli min kɛ tiɲɛ don a y'a ko in kɛ ou bien procureur i filila i ye nɔminɛli min kɛ e bolo k'a ye nin ko in kɛ a ma nin ko in kɛ donc nɔminɛli ye de anw danganiyara kan k'a fɔ kɛwale dɔ kɛra kɛwale ani sariya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ani an ka tabiyaw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye mais a bɛ se ka kɛ tagalen ɲɛfɛ juge b'a fɔ k'a fɔ i nɔ t'a la donc o yɔrɔ de la n b'a fɔ k'a fɔ mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ kasola taga tɛ kuma bɛɛ ye anw fɛ yen mɔgɔ tɔgɔ fɔ t'an ka ko la justice ye fɛn dogolen de ye mais ne tɛ diɲɛ dugu fɛnɛ dɔn ko min justice k'a tɛ décrier o yɔrɔ de la n'i ye hakilibatigi dɔw ta minnu tɛmɛna kan mais mɔgɔ min n'e bɛ kiiri tigɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ i y'a kɛ cogo cogo jugu kelen bɛ bɔ e la o ko la n'e bɛ kiiri de tigɛ jugu bɛ bɔ e la diyagoya fo n'i ko karisa ta ye tiɲɛ ye nin dɔ in fana ye jo don o de i ma kiiri tigɛ donc kiiri tigɛ tɛ taa fo ɲɛkumu ka bɔ a la wagati dɔw la mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an bolo de ka girin ou bien ko an ɲɛ yɛrɛ de mana da i kan dɔrɔn ko kasola taga don non fo mɔgɔw ka faamu k'a fɔ c'est à dire que procureur n'a ka dankan an fana ye adamadenw de ye hakili dɔ de b'an na an bɛ Ala tanu faamuya dɔ de b'an na yeta dɔ de b'an na mais o bɛɛ fana kɔnɔna la sariya in bɛ anw yɛrɛ fana sanfɛ sariya in a ma bɔ anw na dɛ mais sariya bɛ anw fana sanfɛ sariya in de b'a fɔ ko ni nin ko masina in kɛra i ka nɔminɛli kɛ bon n'e ma nɔminɛli k'o la e ye sariya janfa wa e ma janfa faso ye bila baara min na n'a bɛ sara o kama e y'o baara in i y'a janfa wa e ma janfa donc diɲɛ dugu o dugu a kɔrɔmasunu ye jumɛn ye n'aw ye bɔlɔlɔsiraw ni fɛnw lajɛ kunna sini ou bien dɔgɔkun tɛmɛnen dɔ y'i pan k'i bɔn américain juge dɔ sanfɛ o ye Amérique ye qui a n t'a dɔn san ba joli de démocratie de liberté et d'indépendance dɔ ka kiiri bɛ ka tigɛ a y'i pan tabula kɔnɔ ka taa o juge minɛ c'est pour dire que justice tɛ se ka ko diya mɔgɔw ye mɔgɔ a mana kɛ cogo o cogo ni ko dɔ taara kɛ ɲɛsin e ma bɛɛ ko ne jo de b'a la o ye bɛɛ n'i ka faamuya cogoya de ye mais ne ka tiɲɛ ani tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ est ce que kelen fɛnɛw don donc problème ye mun ye à chaque fois que ni ko ɲɛsinna mɔgɔw ma u b'a ta ka na k'a yɛlɛma k'a fɔ bon a dɔ bɛ dɔ la a ɲɛfɔliw ka gɛlɛn parce que moi peut-être que ni nin occasion sugu tɛ c'est pourquoi j'ai sur d'ailleurs la demande des plus hautes autorités ne ti kumaba fɛ kuma bɛɛ ko n tɛ se kuma la tɛ forcément mais kuma de man ɲi kuma man ɲi ne ma kuma fɛn fɛn fɔra yan bi ɲuman bɛ bɔ a kɔnɔ juguman bɛ bɔ a kɔnɔ bɛɛ bɛ taa n'a ka taata ye bɛɛ bɛ taa n'a ka faamuyata ye donc mɔgɔ minnu ne ou bien i da de ne cɛ ka ɲi kuma caman je dis mais procédure ni bɛ nɔminɛli min kɛ n b'a kɛ kun min kama kiiribon kɔnɔna la n'a y'a sɔrɔ n binni kan ne ma bi kɛ e n'i ka avocat bɛ kɛ yen olu de ye droit dɔnbagaw ye yala tiɲɛ don yala nkalon don yala bingani wale de don olu de bɛ se k'o fɔ o fana kɔnɔna la olu ye droit technicien ye cogo min na ne yɛrɛ fana ye droit technicien ye ten an b'an ka hakilinaw falen falen ɲɔgɔn na mais ni ko kɛra dɔrɔn dɔ ka bɔ k'i sigi ten bin kɛra n kan nin loi ma respecté nin kɛra ta bon e ka baara tɛ fɛn min ye bon yɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la a faamuyali ka gɛlɛn a man di n ye ka kuma in fɔ mais tabiyani dɔ bɛ an fɛ yen bi an bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛn bɛɛ la ni politique ko kuma wulila an bɛɛ ko k'an bɛ s'o la ni sariya ko kuma wulila an bɛɛ bɛ dɔ dɔn o la
ni dinɛ ko wulila bɛɛ ko k'ale bɛ so la ni bon finalement ni min bɛ se min na n'o ma t'o bolo n'a an bɛɛ ko an b'an da don fɛn bɛɛ la an b'a bɛɛ fɛnɛ tiɲɛ quoi min ka baara ye min ye o ka t'o bolo et mɔgɔw k'a faamu fɛnɛ que fɛnw tɛ se ka don ɲɔgɔn kɔnɔ n'i ye sɛnɛkɛla ye i bɛ sɛnɛ baara kɛ n'i ye mɔnikɛla ye mɔni baara kɛ n'i ye kunnafonidila ye kunnafoni di bon n'i to mɔgɔ k'a fɔ ko sen ka se ɲɛ ma dago juguya de bɛ na n'o ye donc ni bɛɛ tora i tacogo la a ka ca ala fɛ sen tɛ don a tɔgɔ o tɛ se ɲɛ ma fiyewu donc kuma don dɔ la k'a fɔ vraiment ni ɲɔgɔn cɛ a tun ka di n ye c'est pourquoi vraiment n bɛ segin k'aw fo tuguni parce que je vois que le procureur est attendu, il était attendu et je sais que les questions vont fuser. Soyez sûr que je ne suis pas là, je ne dérober question mais je vais déjà d'ores et déjà le dire en amont, je ne répondrai pas sur des procédures en cours pour non seulement préserver un certain nombre de principes voilà, du droit, la présomption d'innocence entre autres. Donc, Kiri Mounoumbe Sénat, nous sommes dans Kiri Lakmaoula. Mingoni est Gafoko, Bololo, Sharia et Nié, Koli et Nié, Bala Beke Chogodi, Moumese Rake, Montese Rake, au Kmaoula, Medjabili ou Dioula. Donc, je crois que comment Fama est né.